Farafina senantolanta ɲɔgɔn kunbɛba ta ko bɛ sabadina n'a bɛ sɛnsɛnna ka se a labanyɔrɔ ma. Bari a bɛ kun cɛ kari nata février kalo in tile 11 san 2024 na Côte d'Ivoire jamana kan yan. Demi-finale ɲɔgɔndanw bɛ daminɛ sinikɛnɛ araba février kalo in tile 7 san 2024 na. Demi-finale kun fɔlɔ ni ɲɛgɛn 17 dana gosira. Nigeria ale ni Afrique du Sud bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O don kelen ɲɛgɛn 20 o dana mana gosi Côte d'Ivoire ale ni RD Congo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Côte d'Ivoire de ye Mali labɔ tulon tɔ la quart de finale la Buakekaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen. Mali bɔlen tulon na Côte d'Ivoire fɛ. Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Isufu Kulubali ka fɔ la hakiliyanfan jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ nin n'a ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan na. Ne kɔni fɛ donati in kɛla hakili de la ani dusu. Ivoire ma ballon tan sanga 100 ani sanga 20 ma ballon tan mais olu ka fɛrɛ kun do parce que u b'a dɔn ballon tan jɛ la Mali b'o ɲɛ mais olu fana bɛ se min na o de ye ka ballon tan ka ci coup franc corner nu donc y'o profiter o de fɛ ko ka bi fila bɛɛ don ka bi fila bɛɛ dana o sira de kan mais sɔnna donati la o ye donan to Mali bolo Mali ka donanti mais Mali ka mɔgɔ sen da bɛ se ka ja jɔda la hali n'a sɔrɔ an bi kelen don mais an ka entraîneur fana ne bɛ se ka fɔ a ka fɛrɛ ma ɲɛ a bolo kosɛbɛ ka da kan ne tɛ se ka dɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka donati kɛ a ka maa tan de bɛ terrain kɔnɔ e ka maa 11 de bɛ yen e ka bi kelen bɛ yen e ka tila ka dɛsɛ k'o tigi da o tigi ka donanti bɔ kelen ka tila ka filanan don i la donanti bantɔ wara k'a fɔ i ma se ka kuma i ka mɔgɔ fɛ hakiliyan fan fɛ i jɔyɔrɔ dɔgɔya la hali cɛdenw falifali cogoya la fana o de kɛla Mali ka équipe yɛrɛ fiɲɛba ye. Dusukolo y'u jɛ wa? Dusukolo de y'u jɛ donanti na n'a hakili parce que a b'o kunna a ma de ka Côte d'Ivoire ci ni niveau na fɔlɔ ne kɔni fɛ a tana kunkolo la kosɛbɛ ka tɛmɛ senna donanti yɛrɛ kan. Yakuba Dansoko Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don waati jumɛn Mali na se ka se sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kan senantolantan bunakun kan. Ne yɛrɛ bolo nin de kun y'a don bi kun y'a don duman ye Mali ka se ka se sɔrɔ Côte d'Ivoire kan nka n'Ala ma kiti fɛn min na o tɛ kɛ match yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ bi an ka bi défaite an yɛrɛ nɔ baba la. Mali nɔ b'a la senantolantan bɛ taa dege karamɔgɔ de. A fan fila bɛ mun na n b'a ta fɔlɔ dege karamɔgɔ fan fɛ parce que je peux pas comprendre i ka un bibi. I ka celu kelen bɛ yen. I ka cɛlu 11 dafalen don. Oui, mais fɛ k'o de fɔ an adversaire bɛ jouer la ni un joueur de moins an ka cɛden 11 dafalen bɛ an ka kelen bɛ an ye penalty sɔrɔ ka jɛn et jusqu'à la 85e minute an bɛ ka jouer kɛ ka an y'u bali u ka se k'u ka football produit mais an bɛ bɔ mun kalama match tɔ man ca i b'i ka ténor de to yen pour empêcher l'équipe ivoirienne d'avancer d'un cran mais an ɲɛ bɛ mun na a y'a ka avant centre minnu kun chargé ka ligne ɲɛfɛla animé a y'u bɛɛ labɔ sisan. On va suivre le jeu parce qu'au même moment, Ivoire fana ka dege karamɔgɔ ye a ka cɛjanw na yɛlɛ parce que ballontan fana ye fɛɛrɛ de mais ale binna ka fɛɛrɛ de kɔnɔna na o ye baara yɛrɛ tɔ nɔgɔya Côte d'Ivoire dege karamɔgɔ bolo ni a sera ka sɛbɛn égalisation sɔrɔ ka taa tuguni match yɛrɛ bannen pepepewu an bɛ 121 minutes la arrêt de jeu nin bɛ wele de Sisi Barabila a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ ɲinɛ ou bien san wɛrɛ a bɛɛ bɛ joueurs fana bolo an ye entraîneur ta fɔ mais fo joueurs u k'a yira de ko ballontan sera yɔrɔ min ma bi match ko dɔ de tun bɛ kɛ mais a da tun tɛ to an na. N bɛ sa a yɔrɔ la wali an tɛ bi. A tun bɛ mɛn ka lakali tariku la bi fana tun ye don ye o fana tun bɛ se ka don histoire kɔnɔ cogo min na. Tariku kɔnɔ ni diɲɛ tariku yɛrɛ kɔnɔ farafinna ballontan ni diɲɛ ballontan yɛrɛ kɔnɔ parce que kana Côte d'Ivoire min b'i ci sanga ni waati kana ci a ka kan kɛnɛ kan a ka so k'a bali ka taa demi-finale la ka éliminer ka bɔ a ka kan na ka tila ka qualifier kan a yɛrɛ fɛ je pense que occasion tɛna prêter an na min kɔni ka di ka tɛmɛ nin kan surtout quand on mène jusqu'à la 89e minute. Baara kan ka kɛ mun ye sisan e yɛrɛ bolo Yakuba Dansoko. Baaraba de bɛ parce que n y'o fɔ depuis fort longtemps n ko an k'a lajɛ an ka équipe nationale kɔnɔna na an ka se ka psychologue dɔ bila ka joueurs préparer matchw kama. Mɔgɔ min bɛ mɔgɔ dege ka kunkolo fan e bɛ se ka nin kɛ a se b'i ye n'o ye ka mɔgɔ yɛrɛ hakili yɛrɛ baara ka hakiliw labaara ka dusukun labaara ja don i hakili la ka ja don i kɔnɔ i ka sɔn i ka kɛ taama ka fɔ i bɛ se ka ko kɛ tout à fait k'i hakili k'i ja gɛlɛya ko nataw la donc fo k'o maa de ɲini k'o suganti k'o bila joueurs ni encadrement kɛrɛfɛ tant que o baara ma kɛ tɔ ka jɛn de don sinon k'a fɔ ko Côte d'Ivoire cili Mali fɛ ko ba tɛ o bi an y'a yira k'an bɛ se ballontan na n'u ye an ka denmisɛnninw y'a yira ballontan dɔɔnin b'u kɔnɔ mais je pense que la gestion de l'équipe c'est là où Mali pêche là le plus parce que joueurs ils se sont pas rendus compte au coup tun bɛ ka histoire dɔ de sɛbɛn tariku sɛbɛn voilà
donc u tala k'u tɛgɛ dan donc an bɛ occasion wɛrɛ de kɔnɔ tuguni ni ala y'o yira na bintɛnɛ ni sini tarata kɛra sɛgɛnnafiɲɛbɔdonw ye kani hukumu kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Abidjan kani kɛnɛ kan Siyaka Traoré ka laseli don an lamɛnnen don VOA baara ɲɔgɔn rajoso Albayani kan Côte d'Ivoire jamana kan kani hukumu kɔnɔ a kan bɛn kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan